Lemanaw an bɛ aw fo ka koɲuman dɔn ka don o don timinadiya kosɔn aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ k'an lajɛ Lidi Media sanfɛ walasa ka kunnafoni an ko aw ma ko aw danse dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Bi kibaru kumabaw la nunbozokaw fɛ yen nɔ jatigɛ walekɛlaw kɔni ye walejugu dɔ ta ka ɲɛsin dugu in ma Mopti mara la nka siran bonyana ka tɛmɛ a tiɲɛni kan an bɛna laseli dɔ sɔrɔ a ko kan ni kibaruw kɔnɔ. B'a ye fana k'a fɔ ko Bangoni ka se Nɔsɔmɔgɔw sira kan ka dilan i b'a ye mɔgɔw ka yɔrɔ kɔni karila nk'u ka hakɛw ma di u ma dɔw yɛrɛ ka yɔrɔ cira ka sɔrɔ a kuma suda olu la k'a fɔ ka yɔrɔ kan ka ci olu kuma sigi n'a ye an bɛna sira dɔw sɔrɔ ka fara laseli wɛrɛw kan o de bɛna k'aw tulo gasigɛ bi dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Jamanaw an bɛ aw fo ko kura ko danse dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan nunbozokaw fɛ yen nɔ jatigɛ walekɛlaw kɔni ye walejugu dɔw ta ka ɲɛsin u ma nka i b'a ye k'a fɔ donsow wulila k'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa min b'a to a tiɲɛni kana bonya i b'a ye k'a fɔ siran kɔni bonyana kosɛbɛ ka tɛmɛ tiɲɛni kan an ye seereya dɔ sɔrɔ nubonso min y'a kanu k'a tɔgɔ to bindo la an k'o ka seereyaw lamɛn. Bi ye juma ye ala k'an ka jumaw caya bi jumadonya in na sagomada fɛ maajuguw ye o to nu ni kɔrɔn cɛ ka mugu ci ka ɲɛsin nu ma ala barika la donsow wulila k'u kunbɛn ayiwa basi ma mɔgɔ si sɔrɔ dugu kɔnɔ nka an bɛ min fɔ faamaw ye o ni cɛ kununko o ni cɛ bi an ka tu in nun tu in k'a daminɛ ka bɔ nun ka taa bila kuwa a ba kɔ n'a ɲɛ bɛɛ u ka tu in lajɛ maajugu mara yɔrɔ de don u bɛ bɔ o yɔrɔ de la ka taa jafara bɛ atake u bɛ bɔ o yɔrɔ de la ka taa sayi take u bɛ bɔ o yɔrɔ de la ka taa jɛnɛ atake u bɛ bɔ o yɔrɔ la hali u bɛ se ka taa fɔ mɔti fan fɛ ka taa atagemaw kɛ u ba sigilen bɛ kungo in kɔnɔ tu in kɔnɔ u bɛ se ka lariweri min ta ka kungo in sɛgɛrɛ nin de ye kunnafoni ka lase jamana faamaw ma u ka kungo in lajɛ kosɛbɛ n'i y'i jɔ dugu kɔfɛla la tu min bɛ yen u k'a lajɛ k'a daminɛ o yɔrɔ ma ka taa bila fɔ Kemasina o ka tu in lajɛ dɛ a tu in maajugu mara yɔrɔ don o de ala sago faamaw sago k'a lase u ma u ni cɛw ka wulikajɔ la asimu maliyɛn den ɲuman bɛɛ bi kɔ an jigi ma tigɛ ala la an jigi ma tigɛ an ka faamaw na wa an jigi ma tigɛ an ka donsow la nin foli in k'a lase jamana faamaw ma u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ko an ɲɛ b'a la an b'u fo la o fana bɔlen kɔfɛ o ye dɛmɛ min ko fɔ an bɛ ala fo k'a waleɲuman dɔn dɛmɛ kɔni ma se nun fɔlɔ nka ni kunnafoni yɛrɛ mɛnlen ye hɛrɛ ye duguladenw ma hɛrɛ don denmisɛnninw ma hɛrɛ don makɔrɔbaw ma i bi kɛlɛ kɔnɔ furako filɛ baloko filɛ i ti taa yan fɛ i ti taa yan fɛ ni i ka jamana faamaw ye i waleɲuman dɔn wala ka i dɛmɛ ni dɛmɛ fɛn o fɛn ye i kan k'u barikada i kan k'u waleɲuman dɔn ni dɛmɛ in fana sera dugu in kɔnɔ don min na o fana an bɛn'o fɔ maliyɛnw ye o k'a mɛn an bɛ faamaw fɔ u ka cɛsiri la su ani tile hali bi u ka tu in lajɛ u ka nukaw dɛmɛ ni lakana ye u k'u dɛmɛ ni furaw ye u k'u dɛmɛ ni balo ye u k'u dɛmɛ ni basigi ɲuman ye u ka dugu kɔnɔ jamana fana bɛɛ an bɛ dugawu kɛ jamanaden bɛɛ ala ka bɛɛ basigi i ka sigiyɔrɔ la fitinɛ ni balaw ala k'a ban ala n'ala kɛra laharama maa si ka balo tɛ kɛlɛ la an bɛ dugawu kɛ jamana faamaw ye an bɛ dugawu kɛ jamanaden ɲuman bɛɛ lajɛlen nin de ye kuma ye ka lase jamanaden ɲuman bɛɛ ma ala sago aw sago ka kunnafonidilaw fana fɔ u ka partaseli n'u ka kunnafoni ɲumanw ɲinini na k'a ci radio keledu mɔgɔw an b'u fɔ ka Abulayi Kulubali fana fɔ ka waleɲuman dɔn minnu jɔlen bɛ ka kunnafoni ɲuman di ka jamanadenw bɔ fili la an b'u fɔ k'u ta ni k'u waleɲuman dɔn ka mɔgɔ degubaatɔw ka deguw fɔ faamaw ye an b'u fɔ u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la salamu aleykum warahmatulahi wabarakatuhu wa taala O kɔfɛ dɔgɔkun in kɔnɔ Bamako yan nɔ i b'a ye k'a fɔ ko lasigiba min n'a bɛ to ka kɛ Mali ni Marɔku ni ɲɔgɔn cɛ jɛ ka baara hukumu kɔnɔna na n'a wele ko Grande Commission Mixte o baaraw sabatira i b'a ye bɛnkan caman baaraɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na o tɛmɛna jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ kɛ sababu ye ka baaraɲɔgɔnya sinsin sɔrɔ siraw ani fɔ ka taa se jago siraw ani sira caman wɛrɛw kan Abulayi Jɔp min ye Mali kokanko minisiri ye ale ye min fɔ nin jaw la an k'olu lajɛ. Donc ka yira k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaw n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye ani Maroc jamana ɲɛma n'o ye sa majesté le roi Mohamed VI olu bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nin san laban ninnu na pour que ka bɛn ani kelenya sabati an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. N'i y'a lajɛ n'an ye hakili jagabɔ kɛ Mali ni Maroc ka baara a ma daminɛ bi
ne yɛrɛ y'a fɔ mɛ n baara ɲɔgɔn nin fana y'a fɔ depuis lawali an ka jamanaw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ diinɛ sira fɛ kalan sira fɛ jago sira fɛ yiriwali sira fɛ fo an ka jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ donc bi an ka jamanaw bɛ continuer o baara fɛ Maroc ni Mali fana ka teriya a sigilen bɛ jɔsen gɛlɛnw de kan Maroc ani Mali an y'a yira k'a fɔ an ka jamanaw ka kelenya ani k'an ka dugukolow lakana n'a bɛ fɔ o ma ko intégrité territoriale ani ka lakana ni nati an ka jamanaw na o ye koba de ye an ka jamana filaw bolo an t'a fɛ an ka jamanaw ka tila an tɛ fɛ mɔgɔ kana don an ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ k'an ka jamanaw kodɔn ɲɔgɔn na donc an ka teriya fana sinsinnen b'o de kan Maroc bɛ Mali dɛmɛ k'a ka kelenya sinsin Mali fana bɛ Maroc dɛmɛ pour que k'a ka kelenya sinsin o y'an ka baara jɔsen fanba dɔ ye a yirala fana k'a fɔ kabini Mali transition daminɛna 2020 Maroc kɛra jamana fɔlɔw de ye minnu nana ka na u bolo di Mali ma k'an dɛmɛ u mana k'a fɔ ko Mali bɛ gɛlɛya min na o gɛlɛya a ɲɛ b'olu bolo ou bien Mali kan ka baara kɛ cogo min u nana balimaya ni teriya fɛ k'a fɔ olu dalen b'a la Maliyɛnw yɛrɛ gɛlɛya kɛra cogo o cogo u bɛ se k'a ɲɛ sɔrɔ u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ pour que u ka bolo di ɲɔgɔn ma continuer donc fo ka n'an se bi bi na an bɛ baara la an ni Maroc a y'a ye avril kalo tile 10 an y'a fɔ discours kɔnɔ sisan nɔ Mali y'a bolo di Maroc ma k'a fɔ k'an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka sahara ko kuma min bɛ yen nɔ ɲɛsɛrɛ kɛnɛ ni jamanaw na n'o ye Nations Unies ye k'an b'an bolo d'u ma pour que a baara a ka se ka ɲɛnabɔ Maroc yɛrɛ ka kelenya kɔnɔ donc o kɛra koba ye min y'an ka jamanaw fana surunya ɲɔgɔn na ka taa fɛ kojugu donc nin jɛkafɔ in n'o ye commission mixte ye bolodi ɲɔgɔn ma ye nin nana o bɛɛ de hukumu kɔnɔ a fan fɔlɔ o kun ye an ka cakɛ ɲigininaw ani jagokɛlaw n'a bɛ fɔ o ma ko forum d'affaires Maroc yɛrɛ mɔgɔ min nana a bɛ mɔgɔ 100 bɔ an yɛrɛ fɛ min nana a bɛ mɔgɔ 200 bɔ u ye sigi k'a fɔ kɛ u ye baaraw boloda u bɛ k'a lajɛ jago sira fɛ yiriwali sira fɛ baara sugu bɛɛ pour que ka se ka commerce nɔgɔya an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra succès ba de ye donc baara bɛ continuer o la an bɛ foli kɛ an ka chambre de commerce ni industrie a n'a ɲɛmaa Maju Sɛnpara ani Maroc Confédération Générale des Employeurs du Maroc des entreprises du Maroc olu y'o baara kɛ o baara ɲɛna fo kana se bi anw yɛrɛ bɛ min na yan sisan nɔ n'o ye nin sigi k'a fɔ naaninan ye o sigi k'a fɔ bɛ bɔla k'an bɛ n'an bolonɔ dɔ sisan accord 21 de la an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o ye koba de ye accord nin bɛ touché fɛn caman na sɛnɛ b'a la mɔni b'a la lakanani b'a la énergie n'o ye ka courant k'o di mɔgɔw ma énergie solaire ani énergie kɔrɔlen ni lakanani sira fɛ ani formation professionnelle baara fan caman accord ninnu an bɛ n'an bolo dɔ la o b'an dɛmɛ sisan nɔ Maroc ni Mali an ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que Maroc ye jamana yiriwala ka se yɔrɔ dɔ la anw yɛrɛ fana bɛ yɔrɔ dɔ la an bɛ se k'an baara di an bolo di ɲɔgɔn ma pour que k'o baara kɛ an bɛ fana foli kɛ parce que Maroc nalen fana o y'a yira k'a fɔ n jɛɲɔgɔn nin ka kuma na Maroc b'a bolo di an ma k'an bɛ kɛlɛ min na n'o ye jatigɛwale kɛlɛ ani terrorisme kɛlɛ Mali b'o kɛlɛ ma k'olu bɛ Mali kɔkɔrɔma don donc ani an bɛ ka baara k'o kan parce que u bɛ k'an dɛmɛ u y'a faamuya gɛlɛya min b'an kan Mali gouvernement ani Mali finitigiw u bɛ baara min na u y'a kodɔn u ko ko u b'an dɛmɛ o baara la u b'u ka solidarité yira ni Mali ye an b'o gɛlɛya min na donc kuma lasurunyana nin ye k'a yira k'a fɔ bi nin ye teriya kura de walelen ye an ni Maroc ni ɲɔgɔn cɛ pour que k'an ka baara kɛ k'a lase yɔrɔ la an ma deli ka se yɔrɔ min pour que baara nafa ka se maliyɛnw ma a baara nafa ka se Maroc ma donc an ma ɲinɛ ka jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ u ka nin ko kunbɛn ni hakili ɲuman ye u k'an dɛmɛ ni duwawu ye pour que an ka jamanaw ka continuer ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali fana dayɛlɛnnen don jamana fɛn o fɛn b'an da fɛ an bɛ fɛ an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ
an kana an da don jamana wɛrɛw problème na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que ka bɛn ani kelenya sigi a ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ donc o de ko ye kuma an bɛ foli lase Maroc jamana ɲɛma ne roi Mohamed Sisi ye a ka hakili ɲuman n'a ka dɛmɛ an ka jamana fan fɛ an b'an ka an balimakɛ yɛrɛ Nasser Bourita an b'a fɔ ani a baarakɛɲɔgɔn fɛn o fɛn nana yan nɔ k'an dɛmɛ pour que nin baara nin ka se ka kɛ ka ɲɛ donc aw bɛ hakɛ to bɛ bɔ kuma na nin yɔrɔ la. Bangoni ka daminɛ Bangoni na ka se Nɔsɔmugu o sira kan ka dilan a bɛ tɛmɛ Jalakɔrɔji Safo fɛ i b'a ye a ko bɛ sen na mɛnna nka o don an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni balila ka tile dama kɔfɛ ka yɔrɔ ninnu cili baaraw daminɛ minisiri ka taama kɔfɛ sigidaramɔgɔ ninnu kɔnɔ jira k'a fɔ ko a ma su dɔw la dɔw yɛrɛ fana jira k'a fɔ ko olu ka yɔrɔ kun tɛ yɔrɔ citaw la minnu kun kuma fɔra ka waati jan k'a fɔ k'u bɛ sira la k'u kan yɔrɔ dɔ kan ka kari u ka yɔrɔ la o dɔ ye Jigi Kamara ye ale kɔni ka yɔrɔ balila ka ci cogo min na a y'o dɔw ɲɛfɔ an ye an k'o lajɛ nin jaw la. A ko kɛra cogo min na jumadon 15 heures u nana ka na lagɛrɛ bilenman kɛ ne ka so kan k'a kɛ maraka baba ka so kan ko anw bɛ citaw fɛ donc dimanche dɔrɔn u nana ka na n ka yɔrɔ ci maa tɛ yen min y'a fɔ i ye lakɛrɛ kɛ n ka so kan a mɔgɔ tɛ yen lettre de convocation fɛnɛ ma deli ka di yan ne yɛrɛ fɛnɛ ni sira cɛ ka jan parce que anw ye sira bila a mɛnna o ne ni sira bɛ côté dɔ bɛ yen nɔ ne n'o cɛ a bɛ taa à peu près 4 mètres hali n'a ma 4 mètres bɔ a bɛ 3 mètres anw ye sira bila depuis nin kuma depuis a ma fɔ ko sira bɛ bɔ anw ye sira bila parce que anw fa tun ye remorque chauffeur de n'a nana n'a jɛɲɔgɔnw b'u ka mobili jɔ donc ale ye espace dɔ to yen et puis ale ko k'a mɛn o mɛn ma ko sira in bɛ bɔ ko donc avant d'arriver à ce point i k'i ka mesure ta depuis maintenant o kɛra depuis 80 kɔnɔ anw y'an dégager pewu ka bɔ sira kɛrɛfɛ an ni poto cɛ ka jan i ko jɛgɛjɛla ni baji an ɲɛ ma d'u kan yɛrɛ an y'a mɛn a bɛ f'i ɲɛna kumakan min fɔlen filɛ o de hali u nana cɛ an kan u ma foyi fɔ an ɲɛna mɛ an yɛrɛ y'u démarcher k'u ɲininka sira cilaw ɲininka an k'u ma n ko bon ne ma se ka nin faamu i y'a mɛn baarakɛla fɛn fɛn nana baara dɔ kɛra ATT ka wagati ni IBK ka wagati kɔnɔna na an nana ye programme wɛrɛ bɛ yen o k'a ma ko tiɲɛ don ko programme wɛrɛ bɛ yen ko projet tun bɛ minnu bolo ka baara kɛ n'o ye o tigiw ye baara kɛ n'o ye u y'a di olu ma olu ye kura ye mɛ o programme kɔrɔ u m'o di olu ma u ye programme kura de di anw ma olu ka baara kɛ n'o ye donc o programme kura min filɛ nin ye Bangonika si t'o kalama donc hali minnu tun bɛ yen ne concerné t'a la fɔlɔ t'a la e nana ye o kɔnɔ sinon ma foyi f'an ɲɛna an yɛrɛ de ye sira dilannaw démarcher k'u ɲininka an ka laɲini ye min ye u k'an bila an ka hakɛ kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ u k'a dɔn k'a fɔ hali n'u y'an bila an ka hakɛ kɔnɔ degun wɛrɛ de y'an sɔrɔ o kɔfɛ u k'o bɛɛ ta en compte sira dilan a tɛ anw déranger hali n'u ko mago b'a bɛɛ la u k'a bɛɛ ta mɛ an ka bila an ka hakɛ kɔnɔ u k'an bila an ka hakɛ kɔnɔ hali an ka location minnu bɛ an fɛ yen n terikɛ so ci la mɔgɔ y'u ka minɛn haraba bɔ dɔw ta binna dɔw kan location dɔw bɛ yen u bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ u t'a dɔn parce que jamana ye hakɛ ko de ye hali location u k'u hakili to u ka hakɛ ka ɲi d'u ma an ka yiriju minnu bɔra siraju fɛnɛ fɛ duw da la u ka yiri ninnu fɛnɛ bila u ka hakɛ kɔnɔ an bɛ bɛɛ de ka hakɛ ɲini o de bɛ ne fɛ ka lase o kɔfɛ mɔgɔ 500 ani mɔgɔ 73 olu de ka yɔrɔ cili baaraw daminɛna nin ko sira kan min b'a to yɔrɔ bɛ fɛrɛ sira ka se ka dilan nka a yera k'a fɔ ko mɔgɔ caman ka hakɛw ma di u ma mɔgɔ 144 bɔɲɔgɔnko de ka musaka sera ka d'u ma hakɛ di min ni o ye tiɲɛni mun donn'u kunna ka o ladilan a gɛlɛya caman bɛ a ko la u ka tɔn min sigira ko hukumu kɔnɔna na
o ɲɛmɔgɔ dɔ ye Burama Bagayogo ye ale ye min fɔ an ye nin jaw la an k'o lajɛ. Yɔrɔ ci kɛra cogo min na an ma ladɔnniya k'a fɔ ko yɔrɔ bɛna ci baara kɔnɔna na o yɔrɔ cili kɔni tunna an kan o baara in kɔnɔna na an ye degun sɔrɔ degun dɔ ye mun ye mɔgɔw m'u ka musakaw sɔrɔ ka bɛn ni so ci ye ani waati ma di mɔgɔw ma k'a fɔ ko nin waati in de la a ye fɛɛrɛ kɛ a ka bɔ yɔrɔ la o ma fɔ mɔgɔw ɲɛna baara bɛɛ tunna mɔgɔw kan donc an y'o gɛlɛya sɔrɔ kosɛbɛ yɛrɛ de a cɛnni bonyana parce que jamana bɛ niveau min na i ko bi n'a fɔra ko n'i ye mɔgɔw ka du walanka k'a bila e ma wari d'a tigi ma donc mɔgɔw ka du kɔnɔmana dayɛlɛlen bilalen don o ye insécurité de quoi donc vraiment an bɛ insécurité kɔnɔna na kuma ɲɔgɔnya tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ ka kɔrɔ parce que an ka projet la an bɛ lettre de ci kosɛbɛ yɔrɔ tɛ yen nɔ an ka lettre ma se yɔrɔ min na sira ko lahala kɔnɔna na an ka laɲini ye mun ye sisan u ka se ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa mɔgɔw ka wari minnu bɛ yen nɔ mɔgɔw k'u ka wari sɔrɔ donc o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ mɔgɔw ye degun minnu fana sɔrɔ ani an ye kiiri kɛ dimension mun kan ni yɛlɛma nana don baara la ka baara kura wɛrɛ minnu kɛ donc o b'a yira k'a fɔ ko wari minnu dir'e ma ko nin de kan ka d'i ma dɔ wɛrɛ farala baara kɛta kan donc olu yɔrɔw fana ka jateminɛ k'o wariw segin mɔgɔw ma o de ye mɔgɔw ka hakɛ dafalen donc yɔrɔ kun man ka ci ka sɔrɔ wari ma di ni yɔrɔ fana cira donc o yɔrɔw fana bɛɛ ye mɔgɔw ka hakɛ de donc wari kɔfɛ u b'a essayer u ka mɔgɔw ka intérêtw d'u ma. Lafasatɔnko sira kan lafasatɔnw ka faraɲɔgɔnkulu min bɛ wele ko CSTM olu y'u ka tɔnsigiba min bɛ wele ko Conseil fédéral o baaraw sabati dɔgɔkun kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ nin ye tɔnsigi min bɛ kɛ kɔnkɔrɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ nin y'a siɲɛ 4nan ye u ka nin kɛnɛ sigi kɛra sababu ye u ka kɔnkɔrɛ nata ye k'u labɛnw daminɛ ani ka tila k'u ka sariyaw fana yɛlɛma minnu kan ka don olu la k'olu sɛbɛntiya i b'a ye k'a fɔ ko tɔndenw bɔra Mali dugubaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka na nin kɛnɛ kan Bamako yan nɔ min kɛra Memorial Modibo Keita la CSM ɲɛmɔgɔba ye Amadu Namion Gindo ye ale ye min fɔ an k'o lajɛ nin jaw la. A donna an ka programme de la parce que an ka statut la c'est vrai que document minnu bɛ an ka syndicat yɛrɛ gérer a sɛbɛnnen b'a la ko sani congrès ka se an ka ɲɔgɔn ye kelen kɛ o tɔgɔ ye conseil confédéral ye o dun a bɛ mɔgɔ minnu wele c'est à dire que an ka mɔgɔ minnu bɛ capitale régionale ninnu n'i ye Mali lajɛ bi région 19 de b'a la an kan ka mɔgɔw wele nin bɛɛ la région 19 ni ani an ka syndicat ni fédération minnu bɛ yan 16 bon n'aw ye sali nin ye cogo min na mɔgɔ 200 de welela nin tɔnsigi nin na pour que an ka lajɛli kɛ an ye baara minnu kɛ fɛn min kan ka yɛlɛma a kɔnɔ ou bien fɛn kura min kan ka don a kɔnɔ an ka se ka o bɛɛ sɛbɛn an ka discuter an ka sɛbɛn an ka résolution ta min bɛ taa n'an ye congrès la an tɛ se ka taa congrès la tant que nin tɔnsigi ni réunion nin ma kɛ o de tɔgɔ ye conseil confédéral ye donc bi lajɛli ye c'est à dire que an ka statut ni règlement intérieur ani an ka programme bɛ olu minnu nana ka bɔ région na ani Bamakɔkaw ninnu an kan ka hakili di ɲɔgɔn ma nin bɛɛ de la n'an bɛnna min kan an b'o de ta ka taa congrès la ça o de ye bi baara ye bon tɔnden ninnu n bɛ se ka min f'u ye c'est que u ka bi Mali bɛ cogo min na an ka vigilance constaté yɔrɔ bɛɛ syndicat ye min ye tɔn de don baarakɛlaw ka tɔn de don baarakɛla o baarakɛla i kan ka syndicat ni i ka sɛbɛn ta quoi parce que fɛn min don o de mɔgɔw dɛmɛ n'an b'a fɛ k'an ka condition ninnu améliorer tubabu b'a fɔ améliorer ou bien ka dɔ fara kan ou bien maa minnu ɲɔngiri bɛ s'u ma syndicat de bɛ se ka o dɛmɛ sigiyɔrɔ la ni ka taa u défendre yɔrɔ bɛɛ donc dɔw b'a miiri ko ayi fu de don ou bien kuma o tɛ syndicat ye fɛn min ye vraiment Mali kɔnɔ yan nɔ ani Mali kɔ kan syndicat ka importance ka bon donc u ko o yɔrɔ lajɛ minnu tɛ syndicat la u k'u ka syndicat créer n'o tɛ u ka don syndicat wɛrɛ la o de ka ɲi baarakɛlaw ye. Jamanaw de bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaruw la an bɛ y'aw fo aw ka don o don timinandiya la ko Ala ka waati wɛrɛ jira an na.